tɛ ɲɛ nka tuma bɛɛ fɛn kelen min b'an na t'o kɔnɔ an bɛ t'o kɔnɔ n'o ye ni kalafiliw bɛ kɛ an tɛ an danayamɔgɔw ta fan an tɛ maaw ta maa minnu ye ladiriw ye fo an bɛ taa wari bɛ mɔgɔ minnu bolo ta n'an ye wari bɛ minnu bolo n'an y'olu ka wari minɛ k'a dun n'u fana yɛlɛla u fana b'u sago de kɛ dɛ waritigi ni ladiri de jɔlen don mɛ an bɛ waritigi fɛ ni ladiri ye wari bɔra yɔrɔ min na an t'a ɲini k'o dɔn a ye wari in sɔrɔ cogo jumɛn na an t'a ɲini k'o dɔn dɛ nka an kɔni bɛ girin waritigi de nɔfɛ dɔrɔn n'an girinna waritigi nɔfɛ u bɛ nkalonba minnu tigɛ an ye parce que an ɲɛ b'a la an bɛ 1000 ni 2000 sɔrɔ u bolo donc an tɛ foyi an ɲɛ tɛ foyi wɛrɛ la tuguni o ka taa dɔrɔn ka segin an kun na mais e y'a ka 2000 min minɛ n'a minɛna don o don ka taa kaso la e min ye 2000 dun a kun e fana kan ka taa kaso la parce que i ye zon bolofɛn de dun o de b'a ta a bɛ fɔ a ɲɛna n'i ye waritigi jɔ dɔrɔn ka maa ladiri jɔ ka hɔrɔn jɔ danbetigi k'o jɔ walahi maa fanba bɛɛ bɛ taa ɲɛsin waritigi de ma o b'a parce que tɛgɛlankolon olu hakili la k'a fɔ min ye ladiri ye min ye hɔrɔn ye min ye danbetigi ye o hakili la k'a fɔ fɛn t'o bolo o tɛ se ka mɔgɔ ɲɛ olu ye o ka dɔnniya min b'o kun na hɔrɔnya min b'a la danbeya min b'a la ale kelen tɛ se ka hali maa niyɔrɔ fɛn fitinin o dunni man d'ale ye mais aw kan bɛ waritigi min ma n'aw bɛ to ka 200 n'o ka 400 minɛ ka voter o ye o dun n'o sigira aw yɛrɛ b'a dɔn o bɛ min kɛ aw b'a dɔn a ma se mɔgɔ k'o fɔ aw ɲɛna mais a ka ca an balakaw de ka kunda bon degun fɛn bɛ jamana kɔnɔ bi n'i y'a jateminɛ musow de tɔɔrɔlen don ka tɛmɛ bɛɛ lajɛlen kan parce que aw de y'a ko bɛɛ ye o cɛ bɛ taa an bɛ taa nasɔngɔ ɲini n'an m'a sɔrɔ an tɛ to yen o an bɛna an ka so kɛ munna i bɔra i ma dugu dingɛ kɔnɔ fɛn sɔrɔ i t'i bolo sɔrɔ i taara i bɔra i ma nasɔngɔ sɔrɔ n'i seginna ka na so jɔn bɛ sɛgɛn e min ye muso e de bɛ sɛgɛn o e n'i denw de bɛ sɛgɛn e de bɛ kuruti kɛ sisan cɛ kɔni b'a dɔn ale bɔra ale taara ka na sira ma di yan sugu ma foyi ma kɛ mais e min bɛ yen dɛ e de b'a dɔn tɔɔrɔ min bɛ k'e kan e bolo diɲɛ b'a kalama sisan k'a fɔ ko fɛn t'e bolo k'a dun tɔɔrɔ c'est à dire n'a kɛra fɛn o fɛn ye muso aw de b'a tɔɔrɔ sɔrɔ a bana mana kɛ a tɔɔrɔ mana kɛ aw de b'a sɔrɔ nka cɛw ka kɔlɔlɔ caman bɛ yen aw de bɛ cɛw fana bila a kɔnɔ parce que ni élection bɛ kɛ sisan musow de bɛ wuli ka t'u jɔ aran na 2000 200 400 wa ni élection bɛ kɛ i b'a olu de fana bɛ bɔ ka caya fana ka tuma caman a dɔw yɛrɛ bɛ to à la dernière minute bureau de vote kan ka datugu tuma min na o tuma de la u bɛna joona dɛ mais u bɛna tulomada ani yaala k'a lajɛ parce que jamana in élection kɛlen bɛ fɛn dɔ ye ne yɛrɛ m'a dɔn u bɛ maa minnu wele ka na k'u kana kɔlɔsili kɛ olu fana n'u b'u ka rapport bi u b'a fɔ ko élection ɲɛna incident ni damadɔni kɛra yɔrɔnin dɔ mais u ka siran Ala ɲɛ sa aw bɛ bureau kɔnɔnaw na a ye mɔgɔ fana ka mɔgɔw ta u k'a lajɛ élection bɛ kɛla yɔrɔ minnu na bureau ninnu bɛ yɔrɔ min na centrew la centre alentour la famille minnu bɛ yen u bɛ dɔn ka t'u sigi ni wari de i b'a dɔn cogo jumɛn na i bɛ mɔgɔw ye boliboli la ka don du o du kɔnɔ élection wɛrɛ kɛrɛfɛlaw la n'i ye jama ye ka boliboli ka don du o du kɔnɔ parti dɔw bɛ yen o sigilen bɛ wari b'u bolo u bɛ k'a di mɔgɔw ma wa i b'u minɛ i b'u di polisi ma fana wari min b'u bolo dɔ di polisi ma polisi b'u bila mais depuis kalatayɔrɔ la ɲagami bɛ yen ni ɲagami daminɛna depuis o yɔrɔ la an ko tɔgɔsɛbɛn la fɛngɛw la mais a jubaju ye min ye aw minnu sera k'aw ka papiyew sɔrɔ aw bolo a ye mɔgɔ ladiriw a ye voté mɔgɔ ladiriw ye mais n'aw taara aw jɔ ko waritigi aw bɛ voté de mais wari min b'u bolo aw ka wari don u y'aw ka wari minnu suɲɛ u bɛ tila ka na dɔɔnin da aw ma o la k'aw lakungɔ k'aw laminɔgɔ ka sɔrɔ ka na dɔɔnin da aw ma o dɔɔnin min bɛ da aw ma sa aw bɛ sɔrɔ ka wuli a dɔw tɛ hali tile kelen nasɔngɔ bɔ 400 e cɛ tɛ baara la e cɛ gɛnnen don ka bɔ baara la ou bien e cɛ ka baara tiɲɛnen don ou bien u ye cɛ gɛn ka bɔ baara la parce que baara yɔrɔ datugura ani hakɛ min ka kan o tɛ ka di a ma a b'o degun n'o tɔɔrɔ kɔnɔ mun y'a ta ka baara yɔrɔ datugura minnu bɛ ka wari suɲɛ ka na d'e ma dɛ olu de b'o baara yɔrɔ ɲɛmɔgɔya la olu de y'o baara yɔrɔ k'a dun u ka parti n'u ka parti k'a dun k'a filenkolon ci k'a wari bɛɛ suɲɛ k'a mara kalata nataw ɲɛ u bɛna 200 min d'aw ma o niyɔrɔ la donc e cɛ gɛnna ka bɔ baara la yan'e ka fɛɛrɛ kɛ o tigi kana place sɔrɔ tuguni
mo wɛrɛ kana tuguni min bɛ se k'aw cɛw ta k'u don nɔ la ka tila k'u don ka baara ɲɛnama u ka baara kɛ ka wari sɔrɔ ayi e bɛ taa mɔgɔ min ka sababu ye ka parti ye e cɛ gɛn ka bɔ baara la k'a ka entreprise ci k'a ban e bɛ tila ka taa 200 minɛ ka vote olu ye tuguni an balakaw aw de ye jamana in ci dɛ a cibagaw n'a fɔra o b'a la dɛ an t'a fɔ an balakaw dɛ parce que an baw bɛ yɔrɔ min na olu ka kalafili kɔnɔ olu ka fɛn ka to baara t'o la mais an musow na an balimamuso balimamusow olu de ka baara ye nin ye mugusa élection do tu ye foyi la yala la centre ni ɲɔgɔn cɛ k'a lajɛ dɔrɔn jɔn bɛ ka wari di e bɛ b'a ɲininka jɔn ka wari ka ca 200 tigi wa ayi an t'o fɛ an bɛ 400 tigi de fɛ dɔw b'a fɔ ko ayi ko dɔ bɛ ka 1000 di n ko dɔ kɛra ne yɛrɛ ɲɛna centre la alhamdulilah marché la kana groupe nana kana to moto ka kana ɲininka ko prince tɛ nin ya ko prince k'a fɔra ko dɔ bɛ ka 1000 dɔ ko ayi ko 2000 ne ko ko n'aw b'o de ɲinina ka taa voter u bɔra dɔrɔn dɔw wele furuka u bɛ taa voter ye bon o waritigi min bɛ yen o ka parti de bɛ jamana kunna olu de y'aw cɛ aw gɛn k'aw denw ka école datugu aw denw tɛ taa kalan na aw denw tɛ se ka école tɛ dayɛlɛ ayiwa n'u togo a sera kumaso kɔnɔ yan awo i b'an bilasira dɔɔni an ka n'u togo an ka bisimila yanni labɛnw bɛɛ lajɛlen bɛ faw ye furu misajigi ye a wolofaw ye sɔsɔni yo sɔsɔ misajigi ye a wolofaw ye furu misajigi ye a wolofaw ye sɔsɔni yo sɔsɔ misajigi ye a balemaw ye furu misajigi awo ye an b'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn n'u togo i ni sɔgɔma Prince kan ni sɔgɔma i fo k'i barikada maa o maa bɛ kɛnɛ in kan ka bɛɛ fo ka bɛɛ barikada parce que effectivement retard ye dɔɔni an ye bɛɛ fo ka bɛɛ barikada ka bɛɛ don kira mantɔn na voilà i bɛ se ka masque bɔ parce que micro protégé donc ka bɛɛ don kira mantɔn na k'a fɔ bɛɛ ye anw ni sɔgɔma n'an y'a daminɛ a kɛra cogo cogo laadala foli la an b'a daminɛ ka foli lase directeur yɛrɛ ma n'an ye directeur fo n ka tɛ maa o maa b'an lamɛn Bamako ani kɔfɛla la n ka tɛ donc k'aw bɛɛ fo k'aw bɛɛ barikada n'an y'aw fo n ka tɛ k'a fɔ aw ma aw ni sɔgɔma ka directeur fo k'a ka denbaya fo n kɔrɔ fugu la k'o fo k'o ye e yɛrɛ fo ka cɛkɔrɔba fara ɲininkali kɛ alhamdulilah bi ka fisa i ka denbaya ɲininkali kɛ baasi t'o la an ka technicien awo ye k'o fo k'o barikada maa o maa bɛ kɔfɛla la k'a fɔ ni y'a juma damani an ma ɲɔgɔn sɔrɔ ni y'a filanan ye donc ka foli lase o bɛɛ ma ka bɛɛ don kira mantɔn na k'a fɔ aw ni sɔgɔma ayiwa n'o togo bɛɛ y'i laminɛ bɛɛ y'i laminɛ an b'i fo k'i waleɲuman dɔn e yɛrɛ bɔra k'a fɔ sisan an ma se ka ɲɔgɔn lasɔrɔ dɔgɔkun tɛmɛnen ka sababu kɛ ala y'a ka baara kɛ n'o ye honorable Sumayila Sise ni kanuba don i teri don i danayamɔgɔ don i ka ladiri don n'o ala y'u ka kalifa minɛ a la n bɛ dugawu kɛ ala ka hinɛ a la ka yafa k'a nɛrɛ silamɛ su bɛɛ lajɛlen ma o la i tun ma se ka se yan parce que baaraw cayara ani dusukasiw bonyana ala ta kɔfɛ an b'i fo ayiwa n'o togo bi sɔgɔmaden na an bɛna masala an bɛna baro min kɛ bi an bɛna an tɛ taa yɔrɔ jan na an bɛna lakanabaliya an bɛna an da don la sɔɔni an b'a fɔ cogo min na ka kɔrɔ n'an da don lakanabaliya la an bɛ sɔrɔ ka na don fɛn min ye actualité politique an bɛ don o kɔnɔna na o kɔnɔ n'a donna actualité politique kɔnɔna na an bɛna barosɛn sabanan bɛ kɛ ka tasibila kɛ ka taa honorable Sumayila Sise yakina ani i bɛ mun dɔn a la i bɛ n'o fɔ parce que an bɛ sɔrɔ ka téléphone di mɔgɔ damadɔ ma u ka dugawu kɛ a ye. Merci beaucoup. Donc n'i y'i fo k'i barikada n bɛ sara n'o ye USR ɲɛmaa dɔ ye k'o fo k'o barikada ka USR mɔgɔw cɛ ani muso ko bɛɛ don kira mantɔn na k'a fɔ olu ma k'u ni sɔgɔma o ni faso baara donc ka professeur fo ka Hayidara fo donc ka nu danbele fo ka maa caman fo ni kɛnɛ in kan ka sɛsɛ fo nka ka fo bɛɛ ma k'u ni sɔgɔma ni ye foli lase u bɛɛ lajɛlen ma ka bɛɛ don kira mantɔn na ma an ka sherifu nka donc buguba la n'an ye maa caman fo n ka cɛkɔrɔba nka donc n'o ye Sila ye nka donc ta da fariman da la dɔɔni ka dugawu kɛ nka Ala subhanahu wa taala ka hali bi a ka kɛnɛya di ni y'o fo nka donc maa o maa bɛ yen aussi ka bɛɛ fo ka bɛɛ don kira mantɔn na ka ala barikada n'an ye ala barikada nka an bɛ sɔrɔ ka segin ka na insécurité ko la rapidement insécurité la ka n'i y'a jateminɛ tile fila na baaraba min kɛlen don o n'a ye maliyɛnw bɛɛ hakilina caman fɔra kɔnɔna na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan na attaque min kɛra Duhanza mara la n'an b'a fɔ ma ko Buneti ni maa caman ye hakilinaw fɔ
dɔw ko mɔgɔ 100 sara la dɔw ko mɔgɔ 50 sara la dɔw ko mɔgɔ 60 sara la donc n'i ye jateminɛ kɛ a kuma ninnu nka donc maa caman wulila ka bɔ k'a fɔ ko mun de la n ka tɛ gouvernement ma kuma joona ko mun de la n ka tɛ donc hakilinaw ma di joona mais n bɛ fɛ ka min f'u ye n ka tɛ parce que n ye chance min sɔrɔ ne ye baara kɛ ministère de la défense la n ye san 12 kɛ a communiqué ninnu n'a baaraw bɛ kɛ cogo min ka tɛ donc ne yɛrɛ anw de b'a bɛɛ sɛbɛn n ka tɛ pour ka se ka bɔ an DRIPA n ka donc pour ka se ka baara kɛ ni nin ɲɔgɔn ko kɛra a ma nɔgɔ sur place n ka donc ni information bɛɛ t'i bolo k'a fɔ i bɛna bɔ information di a bɛ fɔ d'abord n ka tɛ vérifier l'information k'a lajɛ baara kɛra cogo di n'i ye jateminɛ kɛ a kuma nana ka fɛnkɛ k'a fɔ ko mɔgɔw tun bɛ mariage la ko mugujugu cira n ka tɛ donc o la n ka tɛ u t'a dɔn n ka tɛ donc a kɛra cogo min ko nana ka kɛ n ka tɛ faransi bɔra n ka tɛ donc faransi maaw ye n ka tɛ donc communiqué fitinin kɛ k'a fɔ n ka tɛ ko de ye attaque kɛ o yɔrɔ la maintenant maliyɛnw wulila ka kule n ka tɛ k'a fɔ n ka tɛ ko a ko nin bɛɛ kɛra cogo jumɛn ko gouvernement maliyɛn bɛ se k'a to n ka tɛ ko maaw bɛna Mali bombarder n ka tɛ fɔ Mali jamanakolo kɔnɔ n ka tɛ ko maliyɛnw tɛ kuma ko bɛ se ka ɲɛ cogo di n'i ye kuma jateminɛ n ka tɛ ko mankanw cira yɔrɔ bɛɛ il fallait que kunu gouvernement y'a ka communiqué kɛ finalement alors donc n'i ye jateminɛ kɛ n ka tɛ faransi y'a ka communiqué fɔlɔ min kɛ n ka tɛ donc bi frontière min bɛ fɔ a bɛ fɔ ko les 3 frontières donc min kɛra n ka donc gouvernement ye min fɔ n ka donc an bɛ hakilina ta o la fɔlɔ d'abord a yirala k'a fɔ n ka donc mɔgɔ ko mariage don ko mariage tɛ nkalon de tun don mariage tun tɛ yen maintenant mun de tun kɛra gouvernement maliyɛn ka communiqué kɔnɔna na n ka donc ko n'i ye jateminɛ kɛ n ka taa ko ni Fama ni Barka n ka donc ani fɔ min ma G5 olu ye baara dɔ daminɛ a bɛ fɔ min ma ko baara min bɛ kɛ n ka taa ko baara min b'a to jateminɛ bɛ kɛ surveillance n ka donc satellitaire dɔ b'o bolo fɛn o fɛn bɛ kɛ n ka taa o 3 frontières ni yɔrɔ la n ka taa donc o b'a kalama n ka taa ɲɛ b'a kan min bɛɛ bɛ kɛ hali maa bɛ fɛ ka dumuni min kɛ n y'a f'i ye n ka taa tuba dɔ la n ko nord kɔnɔna na n'a ka di faransi ye hali ni kala binna yɔrɔ min n ka taa o b'a yɔrɔ dɔn o ko olu tun bɛ o 3 frontières ni yɔrɔ la o yɔrɔnin bɛɛ la n ka taa o tun b'o surveiller la k'a lajɛ min bɛ kɛ la o ko ye jateminɛ kɛ k'a fɔ n ka taa groupe terrorisme n'i b'a fɔ a ma ko GAT olu mɔgɔw ka donc o nana n ka donc o 3 frontières na ka fara ɲɔgɔn kan olu ka donc o baara in kɔnɔna na surveillance kɛlen ka ban olu y'a ye fɛn o fɛn kɛra o yɔrɔnin na mouvement adamadenw de farala ɲɔgɔn kan ka taa fara ɲɔgɔn kan a bɛ yen ka mɔgɔ 50 bɔ o mɔgɔ 50 faralen ɲɔgɔn kan o y'a jateminɛ k'a fɔ o dimanche don n'o kɛra 3 janvier vers 11 heures o ye jateminɛ kɛ k'a fɔ n ka taa donc ko maa dɔw nana n ka taa pick-up tigi ni mobili tigi ninnu ka na fara maa 50 ni kɔw kan olu y'a jateminɛ k'a fɔ o yɔrɔnin na vers 11 heures précisément den tun tɛ yen denmisɛnnin tun tɛ yen muso tɛ yen kɔɲɔ tun tɛ yen mais o ko jateminɛ kɛra k'a lajɛ n ka donc mototigi ni pick-up min nana ka fara o kan o ye jateminɛ kɛ vers 13 heures groupe in tilala k'a kɛ groupe n ka donc Katiba Sermɛ mɔgɔ ninnu ka donc olu ye n ka taa groupe in tilan k'a kɛ groupe 3 ye o groupe 3 n ka taa n'i ye jateminɛ kɛ n ka taa sira o sira ka bɔ Douanza fo ka na se n ka donc Douanza fanfɛ n ka taa sira o sira bɛ n ka taa ka se Douanza fo ka na se n ka donc bombe bɛ da la sira min bɛ kan ka donc Douanza sira in kan donc ko n'i ye jateminɛ kɛ n ka taa olu de tun b'a la n ka taa ka baara ninnu kɛ olu bilalen don n ka taa ka taa n ka donc a bɛ fɔ min ma ko engin explosif min b'a to bombe min bɛ don n'i yɛlɛla min bɛ pɛrɛn nɛgɛ n ka donc min bɛ pɛrɛn nɛgɛdenw bɛ bɔ n ka taa ka mobiliw attaquer n ka taa ka mobiliw n ka taa bɛɛ fara ka fili donc ka militaires attaquer sira kan n'i yɛlɛla i ka moto kan ou n'i yɛlɛla n ka donc ka mobili kan n ka donc n'o b'a don bidon kɔnɔ n ka taa ka tila ka taa fɛn wɛrɛ caman don a kɔnɔ min bɛ n ka taa mugu pɛrɛn ta n'o b'o dilan k'o ye jateminɛ kɛ k'olu de b'a baara kɛ la bon n'i ye jateminɛ kɛ k'o bɔlen n ka taa sur la route n ka donc 16 n ka taa o ye siraba in ka continuer ka taa o b'o surveiller la n'o ka satellite ye n ka donc baara kɛra o cogoya kɔnɔna na o ye jateminɛ kɛ n ka donc o y'a ye a ti ɲɛ mɔgɔ ninnu faralen ɲɔgɔn kan o bɛ taa la groupe 3 n ka taa donc o y'o ka mirage in wuli n ka taa mirage 200 o ye frappe ciblée kɛ o kan gosili kɛlen n ka taa donc o ye jateminɛ kɛ image nana k'a yira k'a fɔ n ka taa o ye mɔgɔ su à peu près 30 ɲɔgɔn ye olu dalen don den t'a la muso t'a la kɔɲɔmuso t'a la musomani foyi t'a la kɔɲɔcɛ t'a la mais o ye jateminɛ kɛ n ka donc vers 17 heures pick-up wɛrɛ nana n ka taa donc ani moto damani o nana n ka taa o ye dingɛw segin n ka taa donc ka su ninnu tɔmɔ k'o k'a kɔnɔna na après n ka donc o y'o ka mobiliw ta o y'o ka mobili n'o ka motow ta blessé min bɛ yen n ka taa olu y'o ta n ka taa o donna tu kɔnɔ n ka taa ka taa n'o yɛrɛ ye donc o bɛɛ la o surveillance vidéo b'o bolo baara kɛcogo b'o bolo ko maintenant ni mɔgɔw wulila o la Mali kɔnɔna na k'a fɔ i bɛ kuma caman kɛ n ka taa ko maa 100 fagala réseaux sociaux kɔnɔ lisi min nana bɔ n ka taa lisi ma tɛmɛ mɔgɔ 10 mɔgɔ 18 kan ko n'i ye
jateminɛ k'a kɔnɔna na ko maliyɛnw kan ka sigi k'u ka armée barikada ko armée kow kan ka sigi ka n ka taa hakilinaw ta n ka taa ko mɔgɔ man kan ka don kow la ten parce que déjà ko terroristes bɛ baara kɛ la n ka taa hali u ka antennes bɛ radios ni journaux ni ani sur le plan international donc o ko o hakilinaw ka fɔ donc ne bɛ n profiter k'a fɔ maliyɛnw ye n'an bɛ kɛlɛ kɛ a kɛra cogo cogo les forces armées de sécurité a diyara ye o ma diya n ka taa c'est eux nka donc an kan k'olu de dɛmɛ pour que jamana ka se ka bɔ gɛlɛya kɔnɔna na parce que n y'a fɔ n ka kuma kɔnɔna na n ko fɛn fila bɛ yen jamana kɔnɔ ni jamana tiɲɛna cogo cogo n'o fɛn fila ɲɛna jamana bɛ se ka taa ɲɛ ça c'est les forces armées de sécurité et la justice parce que justice kan ka kɛ jamanadenw de kama jamanadenw man kan ka tigɛ u ka justice la jamanadenw kan k'a dɔn k'a fɔ n ka taa justice ni anw de ta ye juge min b'a kɔnɔ ani magistrat min b'a kɔnɔ olu ta tɛ parce que olu bɛ kumana jamanadenw de tɔgɔ la et eux-mêmes n ka taa ni mɔgɔ nɔgɔlen b'o cɛ la u kan ka fɛn bɛɛ kɛ ko mɔgɔ nɔgɔlen gɛn kan parce que n'o m'o kɛ n ka taa donc ça veut dire ils ont trahi leur serment au niveau des militaires ni militaires ma jɔ o jɔyɔrɔ la pour que jamanadenw ka se ka sécuriser ça veut dire o ye min fɔ o ye engagement min fɔ ils ont trahi le peuple ils ont trahi leur serment ils ont trahi leur confiance c'est pour cela les forces armées de sécurité au communiqué man kan ka taa yɔrɔ si le peuple malien doit être solidaire derrière son armée k'a fɔ ko kuma caman bɛ k'a la ni Mali tɛ i t'a ye yɔrɔ si ni États-Unis ni communiqué kɛra si les forces armées de sécurité n'olu communiqué que les peuples restent derrière son armée mais Mali la donc parce que tout le monde dit il est spécialiste min ka di min da ye u b'a fɔ n'i y'o fɔ jamana wɛrɛ la ni armée ye min fɔ n'i y'a fɔ cogo dɔ o b'i dafara c'est clair parce que si n'i ma tugu o kɔ ça veut dire tu es contre le peuple tu es contre donc la République et tu es un ennemi. C'est très clair, hein? Donc, vous voyez, donc, armée Kayoro. Parce que l'armée, l'armée aussi doit être un modèle. Fait non, donc, armée Makala. Armée, ni mamie militaire halala, qui est halala, et aussi tu dois être derrière le peuple. Le peuple est mis fort. Mais souvent, il y a des militaires félons. Souvent, il y a aussi donc, des militaires, donc, ça veut dire, c'est pas la peine, parce que c'est minable qui sont là-dedans aussi doit être expliqué au Kangabo à Konadila. Si le peuple, dans cette logique, armée a un rôle joué, sécurité a sécurité rôle joué, justice a justice rôle joué, Jamana Bigel Yami qu'on avait voir. Donc, n'y est au communiqué qu'à lasser. Donc, en résumé, à ma mariage en résumé d'Inta kono à ma donc Mali on m'a bombardé et pour l'armée c'est les terroristes qui ont été bombardés et nous restons derrière ce communiqué. Maintenant au niveau de l'insécurité jusqu'à présent attaque de Kara mardi donc anga dugu donc no esege ngata do donc dugu nga donc donc avec des bandits armés on a nga ka yoro be jeni bondo jenna nga donc chokoroba do be nga donc aka korokos be nga ta be tamana o mugu chala sur place donc au kera nga donc do nga donc dans la commune de Ségué bankas nga donc cercle konnana ni yete timne ke murtu aussi marin konnana les flana soma dugu nga donc amadia parce que déjà nga donc dozo nga donc ko dozo flam mal fa tomber do bolo olu tato la nga do donso nga donc olu armée baka patrouille là armée ni nga do o ben na nyongona o ben le nga donc armée a nyini nga donc ko cheka malfa di un certain Issa Diarra donc maintenant malfa di li nga donc il me semble que nga to masaka ben aku ke chuko kan donc nga kla mi manye akarawe nga donc e mugu chi nga donc Issa c'est kabuli donc mugu chi le Issa la nga donc maintenant donzo de fara la nyonka soma du yoro la nga donc maintenant ani population do katanga da kan kata gendarmerie attaqué o gendarmerie attaqué là il paraît nga donc anga information là-bas mais anya soro gendarmerie sabato donc ni jatimine ke ni bela jeli le bilan fait donc plus de 4 morts donc ni na donc ame do de ke donc halbi ala ka to ko nyongo famia bara o ka se ka ngate baski konnana Mali konnana baski ka fola reyu très bien Mali konnana pour que hakilna do kana se ka donc ko ke chikola ni parce que aujourd'hui qu'on veut ou pas à kara chiko donc c'est l'armée qui doit donc avoir la légitimité c'est l'armée qui doit avoir les moyens mais aussi quand pour que l'armée a la légitimité sur le moyen sur il faut que l'armée assure la sécurité sur l'étendue du territoire national. Il n'y a que dozo bien parce que c'est l'armée qui est à fond sur le terrain. Parce qu'il faut que l'armée soit sur le terrain. Mais l'armée sur le terrain, donc ni qui me fait imposer mon couille regatoui. Ni comme on a malfa tangata ka gérer c'est normal parce que malfa tangata est de boulot. Mais il faut que toi aussi tu sois sur le terrain. Si tu n'es pas sur le terrain, tu n'es pas capable de les protéger. Ils sont obligés, comme constitution à votre on peut les protéger. Donc il faut que ça soit très clair. Parce que ni ça n'est qu'à bien maman, ça n'est qu'à bien yorola, ital na yoro mais qu'à dire là. Si les 12 aujourd'hui ont des armées,
pour qu'à Foucault est sécurisé, parce qu'il y a l'absence de l'État. Il faut que l'État contrôle l'ensemble de ces localités-là et que l'État soit sur le terrain. S'ils sont incapables de le faire, ces gens sont obligés d'avoir des armes. Ça, il faut clairement donc encore fouiller. Parce que il faut que le principe soit très clair. Nos principes sont nos condamnés. Donc, vous voyez, donc, ni mbora wala aussi donc attaque wala keranga donc na ma fa ko arrondissement membe ko Fuladugu no ye kita cercle konnana sebe koro no arrondissement konnana mawu ngata commerçant tatola sugula wo jo ngata wo war membo ko ngata ben ka 10 millions bo mais ala yake ngata ni ma to ala ngata donc amé do ko ngata donc halibi pour que suite ala ko kisi aussi ngata na en jatimene ka tlef la na ko segu marala ngata donc segu yere ko barkaji kera ko militaire chama sorala ngata donc ko be arrêté la ngata donc halibi ngata donc kanga ke chikomi wolu militaire no sorla chweni na ngata ko parce que aujourd'hui olu be barké là ils doivent être radiés et nous demandons donc franchement à la justice militaire de commencer à fonctionner ça maintenant au sigle no ngata il y a un berger barafouté que la condamne ça peut pas continuer que la justice militaire fonctionne et si la justice militaire ne fonctionne pas au Cameroun dit ngata donc devant le tribunal on va juger ngata comme les autres parce que si on vole ngata donc ça veut pas dire que parce qu'on est militaire on peut voler parce que si tu voles tu n'es plus ngata donc digne de rester dans les forces armées de sécurité et tu dois être radié. Il faut que le principe soit clair pour que Djamana Kabo Gelea. Nambora au Kondana aussi Farabougou. Gelea mais qui a Farabougou ngata donc nous n'avons pas war bata ngata donc avec engrais ou office avec jirta ngata ka fembe ngata Farabougou ngata donc une situation tobe bi Gelea kata. Tasuma de dona ngata donc ko furu ngata donc les secteurs ngata donc kadjeni. C'était la désolation parce que Djamana men kono na ka fanga yene barabeke kam djini katla ka wari nyini katla ka engrais juruta ngata donc maintenant situation mi kede l'État était incapable de les sécuriser là-bas aussi. Parce que Farabougou kuma damene ngata donc on a wati joli. Donc la situation devient plus en plus compliquée. Surtout au cas forum ngata au kanga ya sene au kanga malomika kafiru. Sintane ou tasuma do ala ngata ka joka yele. Donc hectare de djena kata kungo konana. Ça on a vu la c'est la désolation totale. Donc au Caravassi en termes d'insécurité, en ce cas mi fonga donc ne fengora bi bolo pour que en cas de rapidement donc mikara insécurité ko law est-ce que ni en matériellement militairement est-ce que am se ka to bu genga wa anga ko to bu ka tripo ba ibaba mindo neti discussion samamina tubabu ko ni tubabu ko la do ba ke ina fongata donc ko le dambetigi ka teme do kan tubabu ka genni ko la tubabu no ka intérêt do on no ka intérêt do ni ma fla nyongo soro ngata donc kunda kan ibe fembe ke ngata donc bebi ka intérêt de défense tubabu ba on fait ngata banga du ko lo femu de fait mais on de tara tubabu no fait kana murbo tubabu gagne on de tara no fait kana nan tara no fait kana aujourd'hui est-ce que armée mi mbambulo moyen mi mbambulo nan ko gata bi ngata jombe se ga makomata Musala kata non dès que conscience ngata non be feka tubabu gain nous ka kande anga disposition ta anga tubabu kambo anga langue ko non be feka tubabu gain arrondissement me fo cercle me fo gouvernement me fo o tubabu ka kande anga yel maka kanga kan fo et feka tubabu gain député me fo tubabu ka député colonel me fo tubabu ka colonel ni be fait ko gain ibe ni de gain ni be fait ko gain ibe ko kan de boy na fura ko bi ko malien ko asiki ka faka kankeleta bamana una son kado kanawa kado una son bamana kanawa flo una son wa ambake chukodi il faut régler ce problème là d'abord ça n'a qu'à faire même manamana kanke pour nous c'est amuser la galerie à gain à ma gain si nous avons sur le plan économique c'est ba onye ambese kanga sécurité gardée ambese kanga barake amma ko manganga ketu abula. Aujourd'hui, on a voir tambour nous y frein. Mais comment de quel ngata baby ski ngata radio ngata donc ibe ma wole kana buka kuma kanya on ne pele ango gain. Moi je suis d'accord ango gain. Mais ango gain mumba on yere bolo. On yere ka adama dia be chugodi anga horo ya be chugodi. Yan fami mba on yere ni nyongo che. Anga soroko be chugodi. Qui pense à la nation? Non sera que problème de régler. Problème tala ango gain. Mais ne date do mana kola parce que ni mimbi fa ka dondoni obina sika radio là non aka gain mais mimbi ko ka gain où ils sont o ka abjema chiko le jabay fini jume boka na to boka fini tewa anga fara fini banka na ngata kanga do ngata do hala nga bagi fini obado wa hale ebe min do ka kursi jiko ngata do to abu da tado to tado e donc e mumbe bolu
an tɛgɛw lajɛ montre ni fɛn bɛɛ b'an bolo fɛn bɛɛ b'an bolo ka taa an yɛrɛ ka sɔrɔ fɛn an yɛrɛ ka yɛrɛ dɔn an yɛrɛ ka farafin fini min bɛ kala anw fɛ n'i k'i ye maliyɛn n'i k'i ye danbetigi n'i ye hɔrɔn ye n'i bɛ fɛ tubabu ka gɛn tubabu ka fini bɛɛ ye ka to yen ka tɛ dɔn i k'i ka farafin dafin an ka farafin fini don. u ka station bɛ yen u ka mobili bɛ yen. e b'o ka mobili kɔnɔ e b'o ka téléphone bolo ka yala e b'o ka fɛn bɛɛ la e ko n ka taa k'i b'i yɛrɛ ta kɛ n'i b'i yɛrɛ ta kɛ n ka taa i b'i yɛrɛ ta de kɛ fɔlɔ n ka taa sani ka fɛngɛ mais moi pour moi c'est un faux débat je ne rentre pas là-dedans c'est pour ça mɔgɔ b'i ka dɔn n'i bɔra n'i ko tubabuw ma ye an ka tubabuw neni faransi y'a kɛ tan an tɛ se ka fɛn fɔ an bɛ fɛn fɔ faransi la an ka maa caman bɛ yen ka taa o bɛ faransi neni an tɛ bɛ balo la faransi de la an tɛ jɔsiri de la faransi an tɛ baara de la faransi ye k'a sɔrɔ an ka denbaya balo ça ne veut pas dire que on est contre parce que o b'o ka intérêt de ɲini na o ka intérêt la n ka taa n'o mago b'a ka an bɛɛ bien bɔ o b'an bien pour ka se ka don o denw balo kungo kɔnɔna bɛ ten de pour moi c'est un faux débat je ne rentre pas dans ça. ayiwa n'o tɔgɔ ayiwa dɔw ko an ka sigi ka kuma ni Amadu Kunfa ni Yadi ye ko n'o kɛra ko an bɛna lafiya sɔrɔ. La question qui se pose aujourd'hui, il y a des gens qui font fagali mi ke ka adamadenw faga ka adamadenw bien ci ka tila ka adamadenw ka taga fɛn bɛɛ kari ka bin ko marifa b'o bolo ko sebo ye o bɛ yafa ten wa ne ye ɲininka de o bɛ yafa ten wa e somɔgɔ min fagala nord la muso min violé la donc parce que c'est b'olu ye parce que aujourd'hui ils ont la force de la terreur donc négociation ka k'o la ni danbe banna n'an ye wɔɔrɔ ye an k'a lajɛ silamɛya ye mun fɔ n'i ye maa fa i kan ka fa de ninnu ye maa joli fa an ka faransi yɛrɛ bɔ a la. Oui, mais le problème c'est qu'on s'organise pour avoir une armée capable de prendre la situation. Ça n'a pas d'abayake. Il faut s'organiser parce que ni est jatime hal terroriste kele terroriste mo tlanga bébé Bamako ya. On sait qui est terroriste. Ceux qui volent les ressources de l'État, ceux qui Benge Badara Saja ne donki baro kene chogole kuna fonji gabe uye mune fobi ikepeu Orange Money b'a bolo wa gouverneur Goudron Bandela Romboy Mamelo kɛrɛfɛ ne ko gouverneur a ka se ka so gouverneur ni a bɛ Orange Money kɛ wa a bɛ retraite kɛ a bɛ dépôt kɛ wa l'État ceux qui détournent l'argent de l'État c'est eux les terroristes. Ceux qui mettent les Maliens dans des situations difficiles, c'est eux les terroristes. Il y a combien de militaires qui sont terroristes? Il y a combien de forces d'ordre ou donc de la sécurité, même des armées qui ont détourné? Il y a combien de magistrats ou d'autres qui ne sont pas aussi sérieux dans leur travail? Mais il y a des très bons magistrats. C'est pour cela aux magistrats me magne, aux militaires me magne, aux docteurs me magne, comment ils s'appellent, préfet me magne. Aux mime magne, moi je les considère quand on a genga bon de Mali qu'on a pour que Mali gagne. Maintenant, c'est la situation bien arrangée, situation bien élément. Donc pour moi, le travail, c'est un travail de fond. Parce qu'aujourd'hui, pour moi, tous ceux qui sont contre l'avancée du Mali est considéré comme des terroristes. Maintenant, nous nous sommes tchéniques, nous avons négocié au fait, parce que nous avons séboui. Et nous négocier là, le jour où ils seront affaiblis, nous avons négocié au faire. Comment vous avez fait comment vous avez fait anye Burundi ta etiko mina pour ka be ta kera to mina na fana sera ko ge parce que dokara saya ina tensa atina ban dongo do dugu be jamana be fenga pour ka se ka ban pour ka se ka ban am be se ka sigi négociation côté o nous nous mi fo négociation abu ne mu de négocier o ko ka sariya bolé Mali kono abuna so sariya ma wax ay ko se ka kuma non kuma tew mais presque kuma te fo nyesa mais ebe ta kalabanci kuma na alamesa amina ta kuma na min be kono etna bla min be ne kono netna bla o kuma be munyedi non parce que nous sera parce que doni gelo fana ban fem doni kela côté o ma shit se go convaincu unu ka fata pas ma shit se go convaincu ni islamia donc ta ma min be ngata o islamia donc ta moka o ka tiga mais kuma non kuma te fait nyeo parce que une chose est sûre ils ont ouais min ke ngata o lu fe ngata o lu sadi. Est-ce qu'il y a pas bien? On peut qu'elle ait donc d'autres beaux financer, on peut ça qu'on a là. Et donc ni fait un bon nier, ni à fait un magasin donc ni salaire qu'au bon nier, qu'à faire un dîner donc de bon nier. Aujourd'hui on ne sera pas là. Ou il y a choix de quel, ou qu'à choix qu'on a qu'au calan qu'on a qu'un Mali qu'on a trouvé au calan. Où est Joël? Tu es sûr d'une chose que le Mali va renoncer quand on est à l'école? Bien bien. Tu es sûr d'une chose qu'à faire que Sariaka
appliquer Mali kono fengora faut étiqueter Mali kono tu penses que les Maliens vont accepter ni question flana ma tranché faut étiqueter gagner l'essentiel c'est de ne pas depuis Mali c'est la discussion là solution du mesoro là kuma tchien ngata na ma fonga te donc ade gelea ako angata négocier ka ameta négocier mundeka et répartir le Mali katani Mali saria là ou ngata donc ka fanga ko ka tuba kala ndabla Mali kono ni RF solution bala angata la ke alors nous devons en actualité politique là oui anya ka fo ni watu konna na fengo woni parti politique ni M5RP aba parti politique bela jilin ulu rere jorob na ke mu ye transition ko na parce que anya ka fo M5RP ko ulu écarter la ka wo fen bela jilin na aywa ulu kona be ka fa ka bolike wa fa ka bolike do na wati do na tawla o boli est-ce que abana se ka ke kanto état d'urgence ni konna na parce que anya ka fo CDR kunganga bobi go nyara ko jabana nyamo mason ku ka bobi. Bon, état d'urgence, donc nos côtés sont donc ça va poser problème. Mais une chose est sûre, revendication cola donc environ les partis politiques, la classe politique. D'abord pour moi, problème B. Ni jatimene ke donc ni semaine un mois que les le ministre de l'administration territoriale a rencontré les partis politiques. Vous voyez, papier de Douma, le programme, Baroukanga Ketchoubi. Mais mi ene des choix donné ni ko kera fo kana sebi et ma parti politique fouillé mi mbora ka fanga te baramita voilà ne dole be balat ma chama aujourd'hui on dirait que parti politique ti Mali là on dirait que société civile ti Mali là ati mawbe militaire ou accusé là bière ngata mami kera ngata politique mo alim mimbe politique re animé na akara ka ujimi il aller de talaka politique il va aller ngata aller de comment internet là mais il y a des partis politiques ba mi bébé et tout il y a adema ye kumana inti mesaka atofda URD kumana parce que mesaka ta femme ngata saya me kelen ngata ko konna mais inti sela inti RPM ye la kumana inti RDA ye la kumana inti ngata donc maraka mo ye la kumana inti far mo yela kumana nti parti politique to yela kumana nti kodem yela kumana kuma ye muye c'est que barabe kala choko ngata minga nga kenga to donc pour ça ka fait donc dénoncer ka voilà ils ont été exclus c'est que akara choko on ne peut pas faire de la politique sans les hommes politiques donc nous OK ce qu'on appelle c'est le banditisme politique. Donc on doit réamener le débat classe politique qu'on a pour dans la rue. Et aujourd'hui, on sait que si ce n'est pas les hommes politiques, on te voit à conférence, on te parle là, on te marche là. Tout le monde est cloîtré ses œufs pour que nous puissions critiquer. Nous avons critiqué. Communiquer au début. Communiquer. Allez communiquer. Il y a là. Câble. Ortem. Ah non, il y a communiquer. Il y a là. Parce que faut autre me voulait qu'attendre. Ah journalisme. Ni comme qu'elle faut qu'on a bien donc parti politique du meilleur. Donc aujourd'hui société civile du meilleur. Donc maintenant bien sigler nos cas pour dire que non habita. Mais pour que ça bouger, il faut que les hommes politiques bougent. Bois société civile le mais. Donc aujourd'hui c'est ça la situation. Maintenant les combien m'ont accusé et remonqué pour qu'un gascado en a beaucoup condamné. Pour moi débat boyerode là. Aujourd'hui on peut accuser. On y aurait monqué. Ni communiqué. On y aurait monqué pour qu'un gascado bonne situation. Pour moi la vérité est très claire. Politique c'est que sans les hommes politiques. Les militaires ont choisi de les écarter. Mais nous tout le cas vie qu'on en a, c'est eux qui vont perdre. Donc il est important que les hommes politiques se rassemblent rapidement au cas bon donc au cas situation en mai. Nous me faisons des réformes comme nous faisons baraka comme avec Keti. Comme ça donc c'est quand na Mali là on y est. Aujourd'hui ils vont imposer leur vision. On peut se coller avec la gafanga de cabo accusé. Ça va quoi accuser notre sortons. Sortons. Et on politique du même déclaration. Ne donnez malade d'habitat mais quand elle la gagne ngata kuma ka ngata baraka ci ko mayewa or document diroma au document mi diroma ka ngata ko ka réflexion ka kono personne ne sorti ngata pour dénoncer ça pourquoi dénoncer alors n'est que problème yodi n'est que problème de sinon on ne peut pas faire la politique sans les hommes politiques il faut de bec aux familles les militaires leur rôle c'est de sécuriser or ils sont incapables aujourd'hui de sécuriser le Mali
parce que même Bikela sur le terrain nous sommes en train de voir faut les flana évolution là-bas follow me follow ka ke am se ko féliciter au yoronina mais aujourd'hui ce qui se passe à Bankas Koro Douanza l'insécurité dans ce domaine parce qu'il y a l'absence des forces armées de sécurité. Donc il faut que au rôle jouer non mon rôle jouer il peut pas être des bureaucrates s'ils veulent être des bureaucrates au bout tenir blanc ils sortent de ça ils feront la politique nous trangata là au ticket devient politique là parce que là-bas ils connaissent absolument rien ce qu'ils connaissent c'est des forces armées ça au début c'est nos pays qu'ils montrent qu'ils sont capables qu'ils sont aptes parce que tu as des gens qui n'étaient même pas aptes quand on donne qu'on a au bout d'ici bois nous refont un peu ne peut clanquer des cadeaux c'est parce que nous faisons baraka chama fay baraka ñoo fait mbe chama donc e ko nga ngu do men ha donc on continue e ga nga nunu donc so wala de awa ngoni ay ka fo yira bora ka fo ka jim drone be ka fengo anime 600 M5RFP ko ne ulu fana dade nundo awa nu to go yira ka la nyin ko nana honorable Soumaïla Cissé awa mena la je do magado na jera fe jamana yemu ni mun don Soumaïla la Soumaïla ka tayali aye mun kila Soumaïla tayali ko M5RFP bina ke tugudi mbi fo ki barkadam o jaranga ka tashibla ke mauma ban lame ne radio ina ka nyini o bela jelen o ka hina Soumaïla la anga kuma laban ya jete mne ngana to kuma na mami awo vendredi jante melenga donc en bolé ngat donc tawe bani kera chogobi ça quand émission est ko émission bani yere kera 5h du matin 5h du matin de abana et ko konna na ayito sunu wad lakata ambe ala barkada ni jatimne ke jamana en konna na parce que mo chaman jigi tumbi Soumaïla kan ka fko yelma bi ke chugo même no malala modo yere bara damine ka fko ka éliminer parce que agi ko kuma nana adma ke ma wara kama politique mo chifu été mi ka agi to 71 ans en Angleterre oui au débat ou damne mais min don Allah subhanahu wa ta'ala de ba don abe mi fait Allah barka be da Allah de ni konna na ngada kuna na ka ke fuka na se yoro dola Allah yito ka masaya de la ka Soumaïla weli jonde Soumaïla Cissé Soumaïla Bokar Cissé dendo afa école karamodo ni bini norbe jatimne ka damne nya fenge nunu ni fenga nunu na ka dire nunu kata afade wo yoro cadre be ngata afade tara chama mine bela bo fenga nunu bagan genyoro la kana ka karsa kuri ngata donc ko do école la pour ko ka se ka ke adamade o nor cadre chama be tomoktu marala Soumaïla fade o do école la kata kele ko fo fe ko bo bagena kato keleke ko bo monina kata keleke kata ka bo yala yala la kata ko do école Soumaïla Cissé fa no e bokare o de oke Soumaïla Cissé fa o de tume wajuli ke wertemna wajuli ça veut dire ngata ka arabu yel ka wajuli ke ngata pour que moko ka en français Soumaïla Cissé fa aussi ngata donc avec Tania Domi ay shibasro 80 quelque Soumaïla badala bugu beba don a furmuso no Assad ale Traoré do solo de muso do abe bo aba fama Kolokani fafe c'est la princesse de Kolokani o ñogon don parcours mi kono école konnana Soumaïla kalan ke tuma min ka bo fitna yele ni segena kana ngata donc ya soro mofti ngata donc mo tumita école ke sévaré naba faba mobti ngata donc kalantum takayni donc nya fenge no betumbi mobti de marala ngata donc wati la ataraka kalakay ayaka bakkay ay chance soro abay ngata donc aka sanu na ka fe on fere ka blakata abe fomi ma Dakar akata ka kalankay kalan kelen ka ban ay chance sur ay bourse sur école min na donné do en Europe ou en France ma chamati son ata école na l'école nga donc des meilleurs ay bourse sur kata ou nga il sort comme ingénieur comme ingénieur informaticien donc o konna ay bara damine a bolé nga sani ka klaw école la o ya so wele bi si ma nga ka bara damine nga to babu Yoruba ko nana donc a bolé atunye bara damine ngata société bawla ou atume wor baw so million baw o konna na
Sadasi ala ka hina la o dɔgɔnin ka donc o terikɛ dɔ o de nana k'a fɔ a kɔrɔkɛ ye o y'a sɔrɔ Sadasi ninnu bɛ CMDT la nka donc k'a f'u ye ko dɔgɔnin dɔ bɛ yen nka donc k'a tɔgɔ bɛ fɔ Sumala Sise k'a kalanlen don k'a bɛ ko dɔn nka donc informatique la k'a ɲɔgɔn tɛ yen ko programmation ni fɛn ninnu ko il faut que ko ka wele k'a la ka na wele kɛlen a tun tɛ fɛ ka nanga donc mais a tilala ka miiri jamana na n'i ye jateminɛ kɛ sɔrɔ min b'a bolo yen n'a tun kan ka sara peut-être nka jusqu'à 4 à 5 millions en son temps o nana nka k'a fɔ ko bɛ salaire dɔ proposer a ye 200 000 300 000 mais a sɔnna a nana a y'a ka avenir bila parce que ni maa min tɛ maa min dɔn ka tɛ donc i b'a dɔgɔya ni min bɛ cadre min bɛ kariya k'o kɛ Mali kɔnɔ n'an bɛ se k'o ye nka tɛ donc ça veut dire mɔgɔ ka fara juguya dɔw la a y'o bila ka na a nana don min CMDT la nka tɛ donc o ye baara daminɛ CMDT la nka tɛ i b'a sɔrɔ nka tɛ mobiliw bɛ mɔgɔw bolo nka tɛ donc ka villaw talen don ka di maa ma o y'a sɔrɔ nka tɛ CMDT bɛ baara kɛ tubabuw de fɛ tubabu ka structure dɔw de tun don donc maintenant a nana a y'o baara kɛ nka tɛ donc k'olu régulariser pour que donc dɔgɔtɔrɔso min yɔrɔ min ka taa kɔɔriw bɛ sɛnɛ dɔgɔtɔrɔsow jɔra yen ka électricité jɔ yen ka écolesow jɔ yen pour que o denw ka se ka taa kalan na o Sumala Sise kelen de nka tɛ donc a nana Musa Tarawele ninnu ye a bilala excusez-moi n sɔn Musa Tarawele ninnu ani Musa Tarawele ninnu ma bɛn baara kɔnɔna na Musa Tarawele ninnu y'o gɛn ka taa k'o bila opposition na donc c'est comme ça Madame Sikayatou Sow a cɛ olu ka CMDT la olu farala mouvement démocratique la en 91 ka kɛlɛ 90 ka kɛlɛ daminɛ il est père fondateur de l'ADEMA PHJ donc o ye kɛlɛ daminɛ o ni Alpha ninnu ɲɔgɔn rencontré le 8 juin 1992 Soumaïla donc après donc l'élection Alpha gagné Ibrahim Boubacar Keïta a communiqué fɔlɔ min kalan ORTM na c'était la nomination de Younousi et de Soumaïla comme secrétaire général de la présidence a bɔra o parcours kɔnɔna na ala nana k'a kɛ nka taa Younousi ma mɛn kosɛbɛ Younousi taalen so nana eux on l'a nommé comme ministre donc des finances on a après donc il a continué dans le processus fo kana se 2000 la kan bɛna organiser gɛlɛya nana ka kɛ donc maintenant Alpha ya ministère saba naani fara ɲɔgɔn kan k'a d'a ma pour que a ka se ka kan organiser o kɛlen ka ban a taara élection présidentielle la donc ani Amadou Toumani Touré bɛnna donc ATT gagné ATT nka donc a y'a ka adamadenya a b'a dɔn ATT y'a bila ka taa IMOA la pour que a ka se ka taa IMOA o y'a sɔrɔ papier gansan don a ye IMOA réformer ka IMOA dilan ka wari bajilama nana ye ka taa IMOA kɔnɔna na a tilalen a y'a ka rapport kɛ k'a di bɛɛ ma bɛɛ y'a félicité nka ale de ye baara yɛrɛ bila nka donc o ko ka taa bila donc a ka bɛ segin ka na Mali kɔnɔ a seginnen ka na Mali kɔnɔna na Younousi ye san 10 ani kɔ a y'o kɛ nka donc URD créé nka donc en 2003 donc 2003 nka donc URD créé non URD créé nka donc maintenant a nana nka Younousi de URD géré après URD géré nka ka san 10 ani kelen kɛ Younousi bolo ale bɔlen IMOA na ka na nka donc a y'a ta nin y'a san 6 ɲɔgɔn ye donc o kɔnɔna na élection min kan ka kɛ nka taa taara élection na a y'a ye nka min kɛra élection fɔlɔ la en 2013 a batinu a y'a ka denbaya ta ka taa IBK bara nka ka taa remercier k'a fɔ k'a bɛ taa opposition na a y'o to opposition na fɔ bi nka ka sa opposition na a ma kɔfilɛ donc n'i ye jateminɛ kɛ fɛn bɛɛ kɛra la ne y'a ka chargé à la communication ye n y'a ka confident ye parce que ni an bɔra kuluba ka na ni fɛnw kɛra n ka sɔgɔma a bɛ ne de wele ka na a bɛ contrat de kɛ ne ye min kan ka kɛ n ka donc an b'o fɔ ɲɔgɔn ye pour moi c'était un honneur de servir Soumaïla Cissé pour moi c'était un plaisir de servir ce grand homme mais ala ye subahana donc a chance dɔ di ne ma ne bɛ ala barikada j'ai eu le privilège et l'honneur de servir Amadou Toumani Touré comme homme d'État n bɛ profiter n ka k'a muso fo n'o ye Lɔbɔ ye ale kunu a mɛnna kuma na n y'o de fɔ a ye nka ça a été un privilège pour moi de servir Amadou Toumani Touré et de l'accompagner jusqu'à dans sa dernière demeure ka taa ladan ka taa kaburu kɔnɔna na et je remercie Allah aussi de me donner la chance d'accomplir ma mission ka Soumaïla accompagner fo ka tila ka taa da ka kaburu kɔnɔna na nka taa donc je l'ai fait Allah n b'i remercier ka force diyan pour que ka se ka kɛ pour moi nka de servir ces deux hommes d'État Soumaïla Cissé Amadou Toumani Touré n'est pas donné à n'importe qui donc Allah yo force média, yo chance média. Je te remercie Allah le Tout-Puissant. J'ai beaucoup appris. Nyadon, qu'est-ce que c'est que l'homme? Soumaïla dans sa grandeur. Tout le monde avec un dondo. Ibeke a onwele kata aya neni jeune Afrique la ni hakli bala. Aya neni Soumaïla ngata donc dimina. Donc aya onwele Ibeke a onwele. Abe balola. Antale kuluba ngata donc otlale nyogonye la ngata mateme 10 minutes 5 minutes à 10 minutes. Ne ko ngo président ngakara tu ako no iba da yin wele muna ngwai ka ko ngata ka ya men
ko ndimile no kana na ka yafa delin fe ngey mu fay kala ko ngoro do ngata kala yafa rake ngo e president ayi wele ndron de kama ko wallahi kay mo len de kama ani dondo aussi ngata sumala ka dimi sien fla ngata donc kra sien fly dondo ayi wele ako iba don ko nin korke nyogo ngata kay ko laba min fonya ka ko 2013 la ntrafu ko tubabu ni mogo de yin suka bila ngata fo ko no ta ko ma wuli nyere kale kama nkoro Ibrahim aba wele tena ko Ibrahim si tu penses que moi j'ai peur des gens pour aller te saluer tu te trompes, ça veut dire que tu ne me connais pas jusqu'à présent. Mais Ibrahim, si tu as des preuves, amen. Mais je suis déçu. Au Torah, qui ka dembaya ta le moment où URD bi fait ka yorochi URD to me fait ka keleuli ka dembaya ta ngata ka tangata pour que mali apaiser ko ko ngata ko mode mblala à cause de ko c'est dommage. Donc tout ça j'ai retenu à cet homme d'état ou hakilnaw ou yechugo Soumaïla ngata nanaka kengata donc galombe diaraka afrako Soumaïla ko embargo ka kemalla Soumaïla minena embargo kala malla ka Soumaïla to ya Soumaïla nale ngata doni ko inkele ngo président ngata donc ngo e korke ngata donc anye jologo ke korke la kata naide asangi kando ko nu ko nintumbe ngata katiketane ko abe feka korke la malu ya chiko me konti jena ngata korke ka malu ko parce que ni ala fanga de mamma ki ba twabulu ko me ko ala cede ala de ayo fone ça veut dire si Soumaïla tombé coup d'état tout teke Soumaïla ibekala donc aka fanga chwena bolen ka dragi be yayi aminana kata au nord là Ibrahim de Afrique kata nord là ngata ka rassurer ni bekara Allah subhanahu wa ta'ala nyebaka aujourd'hui mo do wula Soumaïla ko hali nord ko hali centre ko Soumaïla bala ko parce que ka bay fly ni ko be fora ko Soumaïla ko ale de embargo ke mala ko Soumaïla kala de ne fenge don do ngata journaliste do ye émission do ke radio do la ka fanga ko ko aseyila ko sobablo ako nu tafuyi ni mauma e sosoro ne bolo aseyila ka soro mbalma bolo nya haramu ngata nya kalf nya haramu ina fo ala ile haramu chobe tafuyi ngata ko maduma ni kale qur'ana na mbadumo kata so da bolo aseyila ako beta ko bekata jini o do mbora ngoni halala dew dametigi dew horon dew mingo ngata kale halala dey ko Soumaïla ko ni sobabo asila kika na prévu ngata donc kika ta domaine ko ni asoro ngata kale so haramu yi hay boya nyo fo halala dey ngada ira slamé dey horon dey machi masaka ibolota mati sika ka juguya men dara Soumaïla la adama de la ngata tsaka dam ko kam mando we Soumaïla ke fembe ka dambe tien ka horonya tien ka fembe ke mais il est resté égal à lui-même ni nana ni ko do frangata abisa ka ko we ni réforme atukuni ha ngo ngoro woni fima ako num kana jabi otui le temps est le seul juge donc j'ai appris la grandeur à cet homme, l'homme d'honneur et de dignité. Il est parti définitivement. Projet me bien do yoka projet jo mais Allah de subhanahu wa ta'ala de fait flafo ako amando tumani ture mako bilanga de donc mission wore be mina kalfe la lahara Soumaïla mako bilani mbife ki duoma nota famia ngo ibeka kana duoma sien fla we delike nye ibeka duoma sien fla na otan tomo to delike nye ibeka duoma comme o kobe ibeka kodla nya to na yo ngata maw halaki na ye adamade ya chie na ye dambe chie na ye horo ya chie me so ka takaboy malion bado Soumaïla comme o ko o te e de fait mbi mine bara wora bi mbulo ngata ka kalfeila Allah Soumaïla ne kata mo be kuma me folo ngata do me abeta dakabrula jibora kabrula mawo ngata we fenchama fo me be nyina min ko awulufa dale bi yoromi do mi ngata obta shudo ngata jibora kabru ko yorole o yoro klena Allahu akbar et donc ni maye nyuma yake ini ala de kasuru abako dunia de la onu dunia de kasuru comme ayo dunia de nyine oko kabe galontika kada maka oko ala ko galontika la ma kafri ma haram yale abi son fait même ko sommité minti bolo comme preuve quand il kana dam gola fembe dara Soumaïla nga donc dors en paix va te coucher Soumaïla le peuple digne malien sera reconnaissant pour tes œuvres et pour ta philosophie c'est pour cela même fois aujourd'hui à l'URD
La mémoire et l'honneur et la dignité de Soumaïla, au Kanga Fembeke pour relever ces défis-là. Au défi de relever Tchoudi. Il a fini un programme, une vision. L'URD doit travailler pour ça. Il doit être cohérent pour la mémoire de ce grand homme qui ne doit pas disparaître. J'ai eu la chance d'avoir 2 héritages au Mali. L'héritage politique, une partie de l'héritage politique de Soumaïla Cissé. L'héritage de Amadou Toumane Touré. C'est pour cela que je peux regarder en face aujourd'hui les hommes politiques maliens. En travers Onorko, Dambeko, Horonyala, Mourbo et Mifo, Kafakanga politique est Dambeni Horonyai. C'est pour cela, depuis follow, il y a fois je crée un mouvement politique pour moi-même qui est USR. À Horona Dambeni Halalaou, ni même faire politique à Yéléman. Vous êtes invité, la porte elle est largement ouverte pour toi. Pourquoi parce que on sait que la politique est calabantiala, on sait que la politique est galona. Mais il y a quelque chose qui est jatime que soumet la couleur ngata ba sur ngana pour discuter ni sigla ngata ba ko ngana sigi. Na ya kuma do photo ba faka iki tike da da. Mais aujourd'hui il est parti avec sa vérité. Il est parti avec son honneur. C'est le Mali, toujours c'est le Mali qui ne kanga fait sera Mali parce que Mali est chanceux d'yanga sakala. Soumaïla, tu as bel et bien accompli ta mission d'honneur. C'est avec Soumaïla que c'est avec Soumaïla que Bessiaou on a pu équilibrer la balance d'être crédit. Faut Bessiaou tout me voir sera onye. C'est avec Soumaïla l'aide aux partis politiques. Naï hakli djagabo kadi. C'est avec Soumaïla l'aide à la presse. Fait bekeranga pour gaga segadi. La mission qu'il devrait faire. C'est grâce à Soumaïla, l'idée, c'était administratif, c'est lui qui a créé. Soumaïla, ça t'a dit, d'un côté, analyse donc golden. À ce qu'il y a officiel, à y jean te mettre là, à balaka expliquer à Déni comment on a transformé. Malien, on a chance me dit. Sans woulouvla l'encoulou me dira Ibrahim Bouakar Ketama. Nous on dira Soumaïla Mangate donc Mali to me bomna. Mais mindo, Alamado grâce à la Soumaïla Kobana, Atekumatouni. Vous n'entendrez plus. Vous pouvez continuer à rêver, mais il est parti définitivement. Merci à la classe politique, merci à tout le monde. Soumaïla dit adieu au Mali. Akma Mali Bamboulou, mi Kadanga Kenai. Soumaïla Konta Banakola, il est parti dormir. Tranquille. Soumaïla, ici c'est dors tranquille. Parce que tout ce que tu devrais faire, le sacrifice, à connaître la mieletma, à tout mettre sartene de dou, à connaître tout le monde faire ce que na oulede. Dumini me diamba donc à dou, qu'à jide kaka pour gasana. Soumaïla nana dome mo hakla ka boyenade. Non, Soumaïla funnade. Soumaïla funnade. Depo dou. Andale nan signa na be kumana na ene le dianga tabi kanto. Nangambe politique kuma fa bako no kanga ntue fola anga Nigeria. Soumaïla tara folie ke ngata mo tanya na ngata tara adieu do bema. Kato kabru la ka fo bientôt atarka oye natola do ngata baraware bambolo yi. Et il est parti. Il est parti définitivement. Il nous a dit adieu. Il a tourné ngata son dos tranquillement un vendredi 5. Ka kodo ngata kateme. Pour nous dire adieu. Et aujourd'hui, on a balmon de Dalendo pour dire au revoir au Mali. Finalement, il est fatigué. Il veut se reposer. Soumaïla, repose-toi. Et adieu, grand frère. Adieu, Boro. Adieu, mon frère. Adieu, présent. J'ai appris. Et j'utiliserai ça à bon escient. Yémindien, comme la connaissance. Je profite de l'occasion pour te rendre hommage. Hommage des grands hommes. Hommage des hommes de dignité, hommage de la fierté, hommage donc de la clairvoyance, hommage parce que tu étais loin sur la génération montante, hommage pour toi, l'enfant de Yafengue, l'enfant donc Soumaïla, on peut même dire il est travaillé parce qu'au moins il est Assado. Je profite de l'occasion pour remercier sa femme, la grandeur, une femme, une autre femme. Dambetigi, Horon, Assambi, Foki, Barkada. Et je rends hommage à ses sœurs et à tout le monde, à tous ceux qui ont aimé Soumaïla, pour les dire merci à Allah le Tout-Puissant. Allah mbi remercier Mouna, Soumaïla tout me seka to kungo konana, d'autres on fala ka chouirana, mais Allah inna ne Soumaïla ka damma.
Quelques mois plus tard, il est mort, entra à enterrer. Dieu, Allah, merci. Merci Allah encore. Atete pouvait mourir à Dakar. Allah, tu nous as redonné donc Amadou Toumani Touré. On l'a enterré ici. Allah, merci de tout ce que tu as fait. Allah, merci encore pour sauver notre pays. Même tout le monde a fait, Soumaïla Kola, que Dieu bénisse le Mali. Merci beaucoup. Mabibolo, ah oui. N'a bɛ se ka mɔgɔ dama de sɔrɔ pour que n ka dɔn k'o ka dugawu kɛ Soumaïla ye m'o ɲini maaw fɛ Musafa yɛrɛ kun y'a ɲini fana a ma an sɔrɔ an bɛ waati ɲini k'a fɛ Amina b'an kɔ an bɛ Amina ta merci beaucoup ni Amina sera ka dɔn awɔ Amina salamu alaikum Walaikum salam wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuh. Nuhu togo I kalam alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuh. Ne kɔrɔmuso ani sɔgɔma. N bɛ bɛɛ lajɛlen fo, n bɛ n kɔrɔkɛ Lasana n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo. N bɛ n kanubaga bɛɛ lajɛlen fo. Cɛkɔrɔba, denmisɛn, mɔgɔkɔrɔba, vraiment ba bɛɛ lajɛlen fo. N bɛ maliyɛn bɛɛ lajɛlen fo. N bɛ Bouta fo. N bɛ n kɔrɔkɛ Sidibe fo, n bɛ Abdelkader Sidibe fo, n bɛ bɛɛ lajɛlen de fo, bɛɛ lajɛlen k'i ka foli sɔrɔ nin kɔnɔ. K'a fɔ bɛɛ lajɛlen fɛnɛ bɛ n baw fo. Bakɛdatu Bankura ni ba Ami Dunbiya ani fa Lasana Kulubali Mɛnɛkura n b'u bɛɛ lajɛlen de fo. Ani n den Fatumata Sidibe ministre n b'u bɛɛ lajɛlen de fo. Ani n den Sekina Ayidara Kulubala o ye ne den. Amina i bɛ dugawu kɛ foli o bɛna kɔfɛ. Na Ala sɔnna ma. Awɔ dugawu kɛ. Bɛ min fɔ n ye min bɛɛ mɛn. Nuhuntogo I ni layirutigiya. N b'i fo I ka layirutigiya la. Parce que mɔgɔ ni mɔgɔ dɔ bɛ jɛ aw tɛ ko laban ɲɔgɔn bolo. Yani mɔgɔ ba fila fɛn fɛn min tɔgɔ fɔ I n'a bɛɛ lajɛlen jɛra I n'a bɛɛ lajɛlen aw ye ko laban. O fana ma bali na mɔgɔ bɛ k'i bɔkolo de ye. Kadɔya ye min ye kadɔya ye layirutigiya ni danbetigiya de ye. N b'i fo k'i wale ɲuman dɔn o la. Ne tɛ URD la. E Amina yɛrɛ ne ka kɛ parti la o kɛra Amadu Tumani ka mouvement citoyen ye. Kɔfɛ ne ma don parti politique la. Ne ko Mali d'abord. Mais ne ye min mɛn Soumaïla ka enterrement don. Ka min ye Soumaïla ka enterrement don. Anw mago bɛ mɔgɔ ɲuman na dugukolo in kan mais Ala yɛrɛ fana mago b'a ka mɔgɔ ɲuman na alikiyama. Soumaïla ta ye matigi dan ye. A ta kɛra funusereya dan ye. A ta kɛra fasodenya dan ye. Balima, mɔgɔ gansan, moriw, bɛɛ de tun bɛ kasi la, bɛɛ de tun bɛ ka Soumaïla tanu. Jafɛn de tun b'an bolo an tɛ min dɔn. Ne kɔni ne ka ko kɛra o de ye, ne ka miiriya kɛra o de ye. An bɛ duwawu de kɛ sisan. A bɛ yɔrɔ min na Ala k'a da yɔrɔ suma. Ami ya Rabbi. Amin ya Rabbi. A ye sɛgɛn min kɛ Ala kana kɛ sɛgɛnlankolon ye. Ami ya Rabbi. Ya Rabbi. N'o yani mɔgɔ ka jɔyɔrɔ la I ka jɔ dayɔrɔ la Ala ka dayɔrɔ in de nɔgɔya ye. Ya Rabbi ya Rabbi. An bɛ ɲɔgɔn ye Ala ka kɛ jana firidausi Ala kana kɛ bi. Ya Rabbi. Ala kana kɔ fitina Ala kana ɲɛ fitina. Ya Rabbi. Ala kana du barika d'a fɛ n b'a fo k'a balimaw fo k'a muso fo k'a ka secrétaire particulier n'o ye Nɛnɛ Kande. N bɛ foli lase bɛɛ lajɛlen ma n bɛ o kɔfɛ tuma laban min bɛ n bolo ka di. Merci beaucoup. Ba bɛ bɔ mɔgɔ yɔrɔba de la. Tɔnden minnu bɛ yen n'o ye URD mɔgɔw ye a y'aw bolo di ɲɔgɔn ma. Soumaïla a eu l'intelligence de tout écrire. A y'a ka projet bɛɛ sɛbɛn. Nuhuntogo e fana ka n'i bolo croiser nin ko in na. Soumaïla I magɛrɛla la a kuntilenna ye min ye I y'o dɔn. Donc aw ye maliyɛnw unifié I yɛrɛ ye min fɔ abada Soumaïla ma mɔgɔ bɔ mɔgɔ la a bɛ n fɛ n b'a fɛ a tɛ n fɛ n t'a fɛ Soumaïla m'o kɛ. A ni n'a jugu bɛɛ a y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan Mali tɔgɔ la. Donc I fana ka bɛɛ lajɛlen maliyɛn bɛɛ lajɛlen de fara ɲɔgɔn kan. Projet min tun b'a bolo ka exécuter mɔgɔ salen t'i ka ko bannen ye koyi. Mɔgɔ salen t'i ka ko bannen ye. I kɔni tɛ to in kɔnɔ mais hakilina bɛ I ka baaralaw bɛ yen. Donc n bɛ min de fɔ dɔrɔn an bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka duwawu k'a ye ka yafa k'a ye k'a ɲini Alahu Taala fɛ aljinɛ min b'a bolo n'o bɛ Yarasulu Muhamadu sallallahu alaihi wa sallam kɛrɛfɛ ani Amadu Tumani Ture Ala k'a d'u bɛɛ lajɛlen ma. U ye Mali kanu ka sa Mali ko de
de la ya rabbi ala ka to an kono ala ka to an kono juma mubarak bena jeni assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ira ni kada irutige ka continue kada irutige ape no ika sabati fana smile sabati la chuko ika sabati assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ambe amina fo ama fo la do bela jele mina 20 29 74 78 aywa kaseka aywa fane ambaleta alifna be kana allo fane assalamu alaikum amba ni so ma resira ma ya folo bien sai abi diaraye fane ça va ami arabi ame jo ka ka ni na ko bismillah ya rabbi ale ke ba gardi amin kunu ngara tra folla amba fe kata do ke merci beaucoup me fa to ya nya jila bodi Allah ya nya jila bodi ambe ala ya rabbi la ka refre ba ngoro amin arabi wala ko zabu kuma kam fono ade amune kasega akale dinu akakmaka ale dugo kasega sabati ala ka duana amin ya rabbi Allah bela jele da ngora la ku bela jele da rosma ya rabbi Allah ba kuma la ba mu fo ko tuma la tale folla ibaga fe kai tuma fama wallahi me tuma la smaila ni kele fa ere wati ku tigire fe palla bu pre hier de présentateur donc ta do ke dro ka ta sibla bla ala bela jele da rosma ya rabbi ala ka ere ya ka ta do ma ko ya rabbi merci beaucoup fane 29 74 78 radio et fréquence raye aw ibe sira duma ni mamim seka ta do ke ko ken watila allo assalamu alaikum allo ah oui dobre le noir aywa bafanda kuma no fe amseka do ke 29 74 78 radio et fréquence raye kaseka aywa do ke honorable Ismaila allo assalamu alaikum amba ni sogoma resira amba to ni jamu kan wele ka bodu Mega Ibrahim vraiment me foli ke ala ka ina ana chorwa la amina ya rabbi da rosma ala ka limanati ya ko mo ma amina ya rabbi awere ni ko faso jola amin ayo ambifo ala ka do umina 29 74 78 nyara bafana betira nyina ne watila allo assalamu alaikum alaikum salam wa rahmatullah ayo bismillah seka do ujman ke wa bo be ndogoni nu to ko fofolo ka sumaila size kona ala ka daoro suma amin ala amin nu to ko ne faye me ndogondo ne manga ale dogono e oui non so akadie ka numero mbape ka awa ametla ka numero di makofi ay ala ka abla arjana amin ya rabbi ala ke ere bulu mega parala ko be presa ala tila kana amin wa ne taode ala ka duwa mene ni baraje 29 74 70 allo assalamu alaikum allo tawani jamu ka wele ka bami Prince Sidibe Abdallah Sidibe so mo bani basi tuna qu'il faut qu'entrer dans vos noms to ko atlo ko bula la be maka bela jelo Sidibe ama ya Prince nam ambi da fu ka faso jola ki fu ka malika na fala o diaranya no nga fuli antu ka fu ka te atme yemi foka amma da nu ni bugula na amada ila te gansa Prince jenyo ko ya fen kelen pedro ne du fen go te fosi te horonya de bela to jenyo ya be sin ko se Prince ko se ma horon bo donde ante nun tanu ko ani jeli ambe horonde mais adamade mana komi na Prince a be fa ka to ala donc ni le ban san demisonu jende Prince tera commentaire ba gere ke parce que mo be sirala awo do be ke dro ala ka bisu suma bi ambe la jelema ya rabbi ko so ko mina no to suma la wala ka la rason suma anga to ko pa ya rabbi kana du gar ga tafe ya rabbi
suma da bela jele maya ya rabbi wa ala ka mali sangorota ba fo nu e ko ani che ayre ala ka tlere dam ya rabbi merci beaucoup 29 74 78 radio et fréquence raye aywa awsaka do ok allo salam alaikum wa alaikum salam pres somo wawdu ni so ma somo to ni jamu kan wele ka bami gogo sise gogo isise ko ne be fa non to ko fu gogo mo to ga wele depuis Ismaila nena awo fuka Ismaila ko wallahi ane jumal la ko nu e kado yere ko ne tonton Ismaila fara France ne gi manyani e tu manyana un ta do ka me nyogo nyere ka kuma ina le nu me nu ne bay nyogo ni bani ndo ko kumbe ko nu ne bay nyogo ni Ismaila balmam so de ni nu yi horo ni pensiere horo ni Ismaila nena nor la fuka Ismaila na dongro ne bi lame dongro ne saksi radio lame ko Ismaila ka efe nu yi kado yere Ismaila taraka ko bade to barla go mala de ka bonaye Ismaila e kene bade bla Ismaila se de ajo abasa de den tandi musomani shegi ani Ismaila ni samba ko de o de mana bagi so Ismaila de ba jo no ka ko le foka to tla ambe do oke président la kala harason suma amin arabi ambe do oke Ismaila yi aya fa na banya diti Ismaila make Ismaila gansanye de basa do keli ya ka sanu de fere ka Ismaila ka école sala Ismaila ba baru ndi boyen don Ismaila kera faso nye diti bakadi ne be do oke benga isa nala sona ala kala harason amin arabi allah amin ala ka jin sa Ismaila mani ya amin Ismaila saraka munto ko balole mbe ko smate nala sona ne be do oke tante asayre nala sona Ismaila mina foka ze alama ya Allah ya rabbi ala ka sigi ko ala amin arabi ala ka ni mambo amin ko nu ni tsaire amin merci yara ni tire amin aka bara en bla ko ya kana bla banaye amin arabi ala kana jugu sala ala kana jugu bawla amin arabi ko ne ko nu maka togo amin merci nala yoro tagamana le ja nala ya sino so yoro la de kata nala sona bele ba tara ambifo on se tara la diri tara la ne tara horon tara ne ki dare ka wallahi on bengen ko bancha ga kasidabla kasidabla sa kasidabla ka kasidabla sa kasidabla amin ya rabbi allah amin ya rabbi allah nala sona amin mala sengo sengo fasina wala alaka be kama aljina sababu amin ya rabbi la kun kadi masara mani Ismaila kun be sanor la anta su yanta futi amin ya rabbi no madia ala ka kana sabal mo amin ka kana sa asayre de bulka sa senga te no na la sona inshallah ande do drone ke nu ala ka shita amin fo katlere ta amin merci ayo do banko munota allo assalamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatullah to woni jamu Mustafa Jaradu. Mustafa Jaradu Espagne kaw. Oui, bah c'était alhamdulillah. Aywa, ibisa ka duwa ujuma ke honorable Ismaila Cissé. Mbe ibenga fulu fo monsieur Togo ifolo. Atlo bila. Koni mo yere Ismaila dénoncer ni laban ni na akira me akira yoro were nedidu. Mais beka bla hakila ko juguya te faussité peut-être ambe solution ni na anga jamana la. Kuma swala yɛrɛ ka kuma kelen min ɲini k'u minɛ min tora hakili la a ko a ye baara daminɛ yɔrɔ min na joyira donc o b'a yira ko a b'anw ka problème dɔn parce que anw ye togodalamɔgɔw de ye o ye n ka fɛngɛ ye mais comme monsieur Togo yɛrɛ tilara k'o mentionné bi k'a fɔ ko parti politique tɛ kuma ne ka fɛn kun y'o yɔrɔw de ye an bɔra yɔrɔ kɔnɔna na an bɛ dugawu kɛ awɔ bi don an bɛ dugawu kɛ ala ka hinɛ la amin ala ka jigin yɔrɔ ɲa amin ya rabbi allah vraiment ko on a de cœur avec eux n'ala sɔnna inchallah an ye ɲɔgɔn sɔrɔ faso ko min ni fɛn in na a sera ka min kɛ wallahi vraiment nin bɛɛ ye fɛnba ye fɛnba don voilà mɔgɔ min bɛ kalanba in kɛ ka tila k'i ka avantage bɛɛ to yen ka tila ka n'i ka jamana servi je pense que ce sont des exemples à suivre wallahi
donc yan ka sinai neta kunti dore parce que Maliku indi kundu awa Maliku be solution ka sorana wallahi solution d'accord donc bela jele ka haketo ne ko ya farama awa ayafari ani barajala ki OK d'accord merci okundo merci jara ambe malion bela jele fo Espagne ka yera fo 20 29 74 78 allo salam alaikum allo tigara dobe allo salam alaikum allo ayo fara tara Fatmata Zara awo Isra Duma allo salam alaikum alaikum salam rahmatullah tawani jamu ka wele ka bomi Musa boli ka bo sebe ngoro bismillah do jo bolo ka se honorable Ismaila Sila no ko Ismaila ko kelen pe de ne dala domina boli bak na nga ke domina ne Ismaila ko boro de adira mo ga majam ko Ismaila ko de president ga dine mo tara de la ko ka ya bla kam mo ta dame to ko fu ka ko min garam o kelen ko laydu fengera ayo bo asira fe bo hayna da no drama mo ka na ko soni sira kan ko na la sona no do na ko bora adira mo ga majam ko de president itaga jama zage kasanu bla ala kirai musona ka bla ala kirai mo beto kede onu to ta ko ni ko flaw ni kado ta nu to ta ante dulo kado ka ko ni kado ya waleke yela kado ya waleke ko kele ni pere ne re jigila nu to la minna kwa maila na lu nga to aka kuma anga ka kuma kan labana me la maila tara malien sima ka kuma kan labana me vraiment yoro ne jigina nu to la ko so bayere do ale do ko kale kaka na kuma vraiment kuni nga ko mi jibo ne tsika chetu aw ko ni nyela kuma ko de la menga haipi alaka hinala ya rabbi alaka hinala ya rabbi alaka ni ma che kambe amin ya rabbi alaka min to ya rabbi alaka barka duro ya rabbi Allah nun to ne mi fa na Sumaila ka ko ka barka Sumaila ka ko ka takanya ka halaka ko abebe sura enu to ko de la ibi joyi jorla sutara kamin to ko ibo de gardi folo o taw se yani kam o tan karabata a sarado yatu mani ko wonna tay de nyaado yikado mi tenna tala mo mo sigi bayran be knya ko info o do ko na ala sega so abi ala ka lehera ci amin ya rabbi Allah na numero de mbaka numero fe netta ko nala sona mbaka medla ka nundo ka numero disa ko mo chamba no fe mbadi sa ewa do banko ya amino tikita ko laje allo salamu alaikum alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh to ngani jamu kan wele ka bomi Fatmata Zara kana jige Fatmata Zara kana jige somo bo maram kita bro alhamdulillah me yin to fo ko jama ka ta awo ko ka to ka kira horonya ka jigi fla taranga la mata anabi akira horonya ba manonga kuma do tere koro te horonya nte ni ko tere da kaburu kono ya da kaburu kono de horonya da farai an da sigene ko de makono la ko ni ba do ne ni to ni hon don ay amar kuma to no fe fobi amu lini kelenka ka to ko kam ko kuma fla folai amake chun chai amake warna ta mo hoyi wa amaka sa ka sutura ko ya rabbi an ba ni na law ta la fe pere sala ko bulu na ko barala amin ya rabbi amin so la disi ko ni ya ko chugo chuga bi dare ka dore tu no te bini don Ismaila se ka du kono tro ibado itaro ka fi duna fama du kono fantan fara fama ka dem ne chugo Ismaila bolo kilini ma ti tigoro mo sa ti sigoro ayo min ke subhanahu wa ta'ala koso kam ma jinke ala min koso ala ko joye fitafu kuma ko pi jomo kana ma koso an bana video dron pe la jinna tiga ko an be sadi ka Ismaila sara ka to ko min to dala kun kra president to koso Ismaila saballi adu marali ba marali ambe dugo kala ka sigi no asabu ala ka jele mo ayi na fara tumela sema ko na ni ala ka yafa ka anama amin ya rabbi Allah Allah ni mata rahmani fa ala ka sajugu ni mahana ko ambela amin ayi Allah taala bul masani ya na tikan kan do nyoko na ya rabbi yardi ala ka barika ka amin yardi bela jere na ke kul kili ka ke fakili ka ke sabali bismillah ala ka di yardi chena muso bela jere ya rabbi ne ko nga dugo wudi ko atugo ko atugo bi atugo sini ay la mina ki merci ya fa shu kana black attack ko smela se ko ka to ko kan di bon kai ne para ye horonyi ate horonyi wallahi la kausa amin ya rabbi amin la para din taganya amin ya rabbi Allah amin assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ko kai wa alaikum salam wa rahmatullahi kit madame kita merci Fatmata Zara abifo merci beaucoup
Aywa 20 29 74 78 allo salamu alaikum. An sɔgɔma de sera. Tɔgɔ ni jamu. Mahamadu Marukun. Bisimila i bɛ k'an wele ka bɔ min. Sabalibugu. Ayiwa dugawu jumɛn b'i bolo k'a lase honorable Soumaïla Cissé ma. Dugawu bɛ ne bolo ka se Soumaïla ma. Yan'an ka dugawu kɛ Soumaïla an bɛ dugawu kɛ Mali fɔlɔ. An bɛ dugawu kɛ Ala kunna jamana barikata Soumaïla fɛ. Soumaïla sɛgɛnna Maliko la dɛ. Mais Maliw ye tiɲɛ de sisan. 2013. Tɛmɛ k'o donna an kun na. N'i kun ye Soumaïla tɔgɔ fɔ ne ye. E kun b'i gɛn. Mais 18. Ala ma sɛnɛ ye Soumaïla ka tiɲɛ. N'a voté bɛɛ ka ye. Ne yɛrɛ kun y'a fɔ bɛɛ ye. Fo n'a sara. Président fila kun de nana tɛ o. Mais a sani ka se bi ma. A ma samiya la ye. Ne min f'i ye. Jamana ni mɔgɔ mɔgɔ ko kɛlɛ b'a dɔn ko de bɛ kɛra Mali kɔnɔ. An kɔni bɛ dugawu kɛ a furumuso ɲuman. Ala ka nin mana k'o fana la. Ya Rabbi. Hali bi tɔn. U ka ɲɔgɔn minɛ. Ne yɛrɛ filɛ tɔgɔ n t'a dɔn n bɛ voté min ye wa. Depuis n wolola. Ma nimisanga ko kɛlɛ n voté min kɛra 2013 IBK ka parti ye. Maliw ye mɔgɔ la tunu. Mais Nuhu Togo kɔni. Ale tɛ se ka fɔ an bolo. Nuhu Togo ta ni Malien bɛɛ kɛra tan. Walahi Mali tɛ tiɲɛ. Hɔrɔnya dannen don. ATT gɛnɛ yan. Malien tila ka tɛgɛrɛ fɔ ka ATT kunbɛn. Nuhu Togo m'a bila 2012. Sanɔgɔ ni m'u ka mɔgɔ minɛ jugu ni u ka fɛn bɛɛ la. Nuhu Togo ta nin ye hɔrɔnya dannen quoi. Ni ye fitiriwale wele. N'a bɛ lamɛn a bɛ jamana kɔnɔ fo n'a maloyara. Taar'o ta la ne yen tɛ. Mɔgɔnifin tɛ laban dɔn. Nkalon yɛrɛ mɔgɔ jugu. O laban tɛ foyi ye juguya kɔ. Mɔgɔ ɲuman o laban ɲuman de. Nuhu Togo kuma dɔ fɔ kuma kɔnɔ mɔgɔ b'u pan yɔrɔ kunna. An bɛ tilema de la. Soumaïla donna nɛmaya la. Walahi Soumaïla yɛrɛ ɲɔgɔnna bɛ yen. Ala sara don min na o juma don nin. N'i y'a mɛn don min na ko Soumaïla bilala. Ne y'a fɔ bɛɛ k'a bɛ kɛ président. Mais n y'a mɛn k'a sara. Min y'a fɔ n ye premier ko Soumaïla sara. A yɛrɛ fɛ jugu kan n y'a gɛn. A tila ka don ka Nuhu Togo de ka phase k'a jira tuguni k'a banna. O yɔrɔ jigi tigɛra. An bɛ dugawu de kɛ. Se m'an ye o dugawu di. Hali bi Ala ka hinɛ la. Ya Rabbi. Ala ka dayɔrɔ suma. Ya Rabbi. Ala kunna an ka jamana barika ni Malien ko yɔrɔ fɔ dɛ kɔnɔ walahi ne Soumaïla ma jan an ka jamana ma an tɛ ɲɛ suma. An ye nkalon bɛɛ da la yan. Nkalon sugu bɛɛ. Ka mɔgɔ lamurudi an ka politiciens tɛ tiɲɛ de fɔ an ye u bɛ nkalon ta ka da mɔgɔ la a ye nin kɛ tan a ye nin rebelle kuma la a ye nin kɛ tan a ye nin nkalon nin fɔ u y'a ta ka da TT la. Ka tila ka n'a da Soumaïla la. D'accord an b'i fo. Soumaïla ko kasi kɔni a tɛ ban bolo. N'Ala sɔnna. An bɛ dugawu de kɛ Ala ka hinɛ la. An tɛ dugawu di. Amina Rabbi merci. Merci. Ayiwa n kɔrɔ Bugula bɛ yen. Allo salamu alaikum. Allo Prince Barga. La somɔgɔw. Fantala ni musokɔrɔba. U bɛɛ ka kɛnɛ Prince. Bisimila la. Ne b'i fo k'an fa fo n ka conseiller du kɔnɔ. U b'a mɛn a tulo b'i la nin. Prince k'i yɛrɛ fo ka ɲɛmaaba fo ka nin ladutigiya. O ni foli ka kan. Ka nin hɔrɔnya. I ka auditeur cɛ n'a muso bɛ bɛɛ fo. Foli tɛ man sɔrɔ bi k'an da ka auditeur ye Sidibe fo. Kosɛbɛ. Prince. Naamu. N'i ye bu kɛtɔ ye nin den na. Sagaw bɛ kasi daminɛ. Nuhu Togo. A ɲɔgɔn rasi ka gɛlɛ diɲɛlatigɛ la. Hadamaden bɛ yen mais hadamaden bɛ yen. Ne delila k'a f'i ye n ko maa ni fa. Maa fa ni ba u b'i sɔrɔ u b'a fɔ ça c'est l'enfant légitime. Ne ye halala ye. A sɔrɔla furu kɔnɔ mais k'i ka halala den. O y'i taabolo de ye. An bɛ Nuhu Togo fo. Ka segin k'a fo. K'a fɔ a ka hɔrɔnya n'a ka danbe. A n'a ka halalaya. Maa ni maa dɔ bɛ ko dɔ daminɛ. Nata kama i bɛ tila k'a janfa. Nka ni nin cɛ fila in jɛra. Ɲɛnɛmaya kɔnɔ fo a y'u lada. O de ye danaya yɛrɛ. Ale bɛ kuma la minnu ma kuma bɛ se ka k'ale yɛrɛ ma ale yɛrɛ bɛ se ka kɛ jamanakuntigi ye. Parce que jamanakuntigi Ala de b'a di mais danaya n'o tɛ i tɛ foyi. A bɛ fɛn dɔ donni da i ko Prince i tɛ s'a kɔrɔ. A ye n'an dɛmɛ n ka nin donni ta ka sigi n kun na. Prince maaw b'i dɛmɛ ni mais n'a ganni ko i tɛ maaw wele de b'a fili ka b'i kun. Donc k'a fo. N'a ka dɔgɔninya. Ma tigɛ a la. N'a ka danaya. Ma tigɛ a la. A
yɛrɛ ni PDG Lassana cɛ an dalen don a la an ka radio sababu la kosɛbɛ caya tɛ qualité de don wallahi n'u ye danama ye wallahi n'u ye gundo fɔ mɔgɔ ye wallahi n'u tɛ janfatigi a tɔgɔ la an bɛ Mali dɔnkɔlɔ cɛ n'a muso bɛɛ lajɛlen fo k'u ni hɔrɔnya k'u ni danbeya k'u ni ladonni ɲuman na n'u tɔgɔya ka nin kɛlɛ k'a ma foyi de sɔrɔ a la e b'a dɔn n'a ye fɛn sɔrɔ conseiller an kɔni ma bilidini y'a bolo an ma sangaso ye an ma fɛn y'a bolo ayi an ma foyi ye wallahi an ye miliyari ye dɔw bolo faamaw kɛrɛfɛ miliyɔn t'a bolo banque la fana n bɛ n'o tɔgɔ n bɛ dɔ dɔn a ka ko la koyi ne ye ne prince ne tɛ zon kanu n'a kun ka di a bɛ nin bɛɛ sɔrɔ wallahi n'i y'a ye ne ye maa maa kanu hali ni n tɛ kelen ye an ye taabolo kelen n'i y'a ye ne ye maa maa kanu hali n'an tɛ parti kelen na mɛ an ye taabolo kelen sinon ne ma deli ka se Sumayila ka du kɔnɔ hali sini tɛ prince ne yɛrɛ tun bɛ dɔ fɔ a ma mais ne yɛrɛ segi yan'a ka ban n y'a dɔn homme d'état don prince parce que ne yɛrɛ sigi nin bɛɛ bɛ fɔ a tɛ mɔgɔ wele justice la a tɛ fɛn bɔ mɔgɔya n'a y'i ye a bɛ yɛlɛ ne tun bɛ nin fɔ mais n'a y'i ɲɛ dɔrɔn a bɛ n ta dulon ma i bandi donc kabiri ye n y'a dɔn ko nin cɛ in ye homme d'état de mais a ka di maaw ye n'a ka di kotigi yɛrɛ ye a ma e m'a ye ni saya bɛ bɔ o b'a fɔ ko Ala y'a ka kalifa minɛ wa fɛn bɛɛ kalifalen don ni kotigi y'a ta minɛ o an b'a fɔ de k'a ni ce mais a ka héritage président kan ka o de kana tiɲɛ a kɔfɛ pour que Soumaïla honoré élection min bɛ nalen u k'a jira k'a fɔ Soumaïla taara mais a ye mɔgɔw de to a kɔ yan kosɛbɛ a kana bolo jigin dɛ a ka taa n'a ye n'Ala sɔnna an b'a fɔ ka barika da k'a ye prince k'i yɛrɛ fo o diyara n ye i ka soli ka wuli la o diyara n ye i ka soli ka wuli la an b'i fo la n b'i fɔ k'i i furumuso ɲuman fo foli don bɛɛ tulo b'i la merci la ayiwa 20 29 74 78 an bɛna mɔgɔ laban ta dakuru ɲɛ damadɔni na mɔgɔ laban an b'o ta alo salamu alaikum ayiwa miniti 2 b'i bolo alhamdulilahi rabbil alamin Abdoulaye Baba Kulubali de don i tɔgɔ ni jamu k'a wele ka bɔ min alhamdulilahi Abdoulaye Baba Kulubali de don Malimatu Barge Kane Lagare denkɛ Kangali wa so tɛmɛ min tugu ko alhamdulilahi rabbil alamin ni Ala fo k'Ala waleɲuman dɔn fɔlɔ kosɛbɛ kɔfɛ an bɛ foli kiraba sanuma in kan n'o de ye Muhamadu Mustafa sallallahu alaihi wa sallam o tɛmɛnen kɔfɛ an b'a fɔ ko inna lillahi wa inna ilayhi raji'un an bɛɛ ye Ala ta ye wa an bɛɛ bɛ sigi Ala ma siga t'o la Ala mana fɛn min kɛ o de ka ɲi wa an b'a fo ka d'a ka ko bɛɛ ta bɛɛ lajɛlen kan an bɛ tɛmɛ min tugu yɛrɛ fo kosɛbɛ ka d'a ka danta bonya la k'a ni cɛntigiya ani hɔrɔnya ani ko laban vraiment n'a ɲɔgɔnnaw cayara jamana in kɔnɔna la jamana in bɛ jɔ kosɛbɛ jamana in mago b'ale ɲɔgɔnna densɛbɛw de la o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ Sumala vraiment an bɛ dugawu k'a ye ya rabi saya filɛ saya tɛ kojugu ye barisa saya mɔgɔ i ka dɔnni tanya t'a s'i ma wa fanga tanya t'a s'i ma wa k'i tɛ se ko la o tɛ saya s'i ma dɛsɛ t'a s'i ma Ala ka layidu talen de don k'a b'a k'a ka jɔn ka kelen yɛrɛ kelen yɛrɛ o la ni Ala sɔnna bi ka turu se Sumala ma an bɛ Ala fo o bonya la ka sigi ka dil'a fɛ Ala a tɛ t'anw yɛrɛ Ala an ka jɔn i ka jɔn ni jurumutɔw de y'anw ye wa Ala an ye Sumala ka koɲɛ kalifa i la Ala bi jumadonya in na an y'a ɲini fɛ i ka hinɛ Sumala la ya rabi Ala ni cɛ in ka nɔgɔ bɛɛ tun b'i ta fɔ cɛ ma bi ka plainte porte mɔgɔ si kama Ala n'o de sen jalo bolo jeli Ala i k'o kɛ bɔdaya ye sini ma sini kɛnɛ ma ya rabi Ala kaburu sigi i ka nɔgɔya ma ya rabi Ala degun min bɛ kaburu kɔnɔ Ala i k'o ta ka bɔ a kan ya rabi n'a bɛ hinɛ la i k'a dɔ fara o hinɛ kan ya rabi n'a bɛ hinɛ tana la Ala k'a bila la hinɛ la ya rabi Ala kana jamana barika t'a fɛ ya rabi Ala ka kɔtɔbaatu ɲuman d'a ma ya rabi hali bi Ala ka an yɛrɛ sabati a kɔ Ala k'an yɛrɛ ɲɛ k'an ta don kɔnɔ ya rabi an tɛ bɔ kuma la fo n ka n teri ni kanubaga fo n'o de ye Bugula ye n b'a fo kosɛbɛ dan t'a yɛrɛ bonya la an bolo prince k'aw yɛrɛ fo aw ka hɔrɔnya la o diyara n ye ka tuma caman aw de bɛ nin kɛ ka antenne labila dugawu ka kɛ maabaw ye vraiment nin koba de ye nka aw ka da la k'a fɔ aw kana jɔ ni sara la dɛ jɔn ye k'a kɛ Ala ye o de bɛ se ka gɛlɛya jɔ ma nka Ala k'i ka kɛlen sara walahi o ma gɛlɛya Ala ma aw ka dɔn k'a fɔ nin baara in na Ala t'a bolo lankolon ya rabi ola ninnu ye ne ka foli ka ye o diyara n ye i kɛra mɔgɔ laban ye dugawu laban a kɛra e fana ye dugawu ɲɛna kuma ɲɛna an b'i fo Ala kana to an ka sara n'a ɲɔgɔn ye Nuhutogo kuma banna yan miniti tɔ tora miniti 1 pe Sanbaba fana donna kumaso kɔnɔ donc i bɛ dakuru ɲɛ kelen di mɔgɔw ma k'u fo donc n b'i fo k'i barikada k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ko ni ce vie adamadenya ye fɛn dɔ ye donc ni maa ma faamuya bɛ gɛlɛya kosɛbɛ
kunun ni waati in kɔnɔna na n taara bɔ Vieux ani Seydou ye kaso la. I taara Buye. N taara Buye. Ka bɛɛ ka foli fo ye. Ka directeur ka foli fo ye ka dugawu k'o ye. K'i ka foli fo ye n ka tɛ donc maa o maa bɛ yen. K'a fɔ an b'a ɲini justice fɛ n ka tɛ donc min kɛra u ka solution sɔrɔ a la pour que ko in ka se ka nɔgɔya. Ala ka lafiya k'a ko la. En même temps n bɔtɔla aussi n ye Aras Bace ye. N taara aussi n ye dugawu k'a ye. I n'a ɲɔgɔn ye. K'a fɔ a ye n ka donc a bɛ gɛlɛya min na Ala k'a bɔ a la. Ya Rabbi ya Rabbi. Nin bɛɛ la n'an tilala an bɛ segin Ala de ma. Ala ka sababu ɲuman k'an bɛɛ lajɛlen. Amin amin amin. Ala ka labanko ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma. Amin amin. Ala ka n'an ka donc an kɛ deni ye k'a amin amin. Ala subhanahu wa ta'ala se b'ale de ye. Radio in ka donc Ala k'a taa ɲɛ. Ya Rabbi. Directeur hali bɛ Ala k'a to an kɔrɔ. Parce que depuis 91 olu de kɛlɛ kɛ n ka pour que radio ko hakilinaw ka se ka di. Wari ti ɲini radio la. Radio ye charge de. Donc ni nana ka donc ni ye jateminɛ ka courant de bɔ a la. Fɛn mɔgɔ de bɛ sara gɛlɛya de b'a kɔnɔna na. Donc hali bi an b'a ɲini sponsor aussi fɛ n ka to kana ɲina publicité ka se ka na. Ka bɛɛ fo ka bɛɛ barika da. Parce que bi ta ma nɔgɔ kosɛbɛ parce que an tɛ forme bala na. An bɛ bɛɛ fo. Donc an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ kira ka dugawu kɛ bɛɛ ye. Wa b'i bolo ni y'o ta cogo min juma ta. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati